lajɛbagaw aw sɔgɔlen d'aw ka teleso Mali la Mali kunnafoni.tv émission yɛlɛ waati yɛlɛ o tɛ kɛ aw negela ye a t'an ka ni émission in mɛn a b'aw to aw sigiyɔrɔ la ka yɛlɛ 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 kan jigi e bɛ ka yɛlɛ ka yɛlɛ ka yɛlɛ ka yɛlɛ e bɛ taa min jigi n jiginna i ye n lamaloya non m'i lamaloya i ni ce sinon ne tun tɛna jɔ bi dɛ voilà an ka comédien aw bonjour wa an b'a fɔ cogo di dɛ ka bonjour ni nigi minan jire ou bien Rihanna de do bon est-ce que Rihanna moderne tɛ Rihanna moderne do ok ale yɛrɛ bɛ ka verre kɛ ka mɔgɔw jatigɛ fɔlɔ mais ni verre ne b'a suɲɛ voilà a ma daminɛ gauche la wa droite a bɛ ci cogo min na dɔrɔn d'accord an ka na tonton fin ou bien non tonton tɛ i dɔgɔnin do dɔgɔ petit voilà e sɔn ma sinon dɔ i baw la yan dɛ ko ne ka na fɔli ma ko petit bon olu ma faamu ne o n'o tɛ muso hali n'a ka dɔgɔ n'a ma k'i ba ye a bɛ k'i kɔrɔmuso ye d'accord o diyara n ye merci beaucoup kan jumɛn b'i da non kan foyi tɛ kodi baasi t'i la baasi foyi tɛ tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Abdulwahid Jalo Abdulwahid Jalo awɔ d'accord i Jalo Jalo Siribe Sangare ba nin bɛɛ ye filamuso kelen de ye a filamuso i muru tɔgɔ b'i la Jalo nba awɔ bon ne imuru tɔgɔ ye Fulakɛ Fama ye Fulakɛ Fama e m'a ɲini yɔrɔ jan i y'a ta i kɔrɔ i ye fila ye mais mun y'a to i ye Fama d'a kan bon Fama i n'a fɔ ne ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ ne Fama fara kan n'o tɛ de u bɛ ne wele Fulakɛ mais u yɛrɛ ye Fama fara kan quoi d'accord ne ye dɔgɔnɔ i b'a de ne awɔ voilà i bɛ se ka kɛ ne ba ye parce que i ye muso ye hali n'o yɔrɔ tɛ parce que n ye dɔgɔnɔ ye i b'a ye n ye fana o tɛ ya o tɛ ya bon ne bɛ se ka sɔn condition kelen i ye dɔgɔnɔ ye bɛɛ b'a dɔn diɲɛ dara waati min na fulaw ne dara fɔlɔ fɔlɔ ye quoi a ka ɲi kuma ka ɲi a tɔ tɛ lase yan nɔ voilà tanti jolie oui kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ n da i b'a kan awɔ i t'i tɔgɔ duman fɔ n ɲɛna bon ne tɔgɔ Fatumata Tarawele awɔ Fatumata Buram voilà o de tɛ ya Fatumata Geng ok d'accord Fatumata i bɛ se k'i comédienne tɔgɔ fɔ n ɲɛna bon bɛɛ bɛ ne wele La awɔ humour kɔnɔna na comédie kɔnɔna na oui o b'i wele ko La awɔ d'accord e yɛrɛ y'o accepté ten voilà i ka rôle dɔ de bɛnna La ma ni u fana y'o da i la ten wa ou bien u bɛ ka f'i ma La k'a da kun jumɛn kan non n ka rôle ma bɛ La ma i ko bɛɛ bɛ n wele La wa n tɔgɔ yɛrɛ ye Fatumata ye mais c'est pour cela que a fɔra La wa donc i surnom de ye La ye awɔ donc i fana m'a changer awɔ ok tonton Yaro belebeleba e ni ka san i tɛ ka jɔ a la k'a ka surun wa n'Ala sɔnna ma i kun gananen de bɛ bɔ studio in kɔnɔ yan donc siɲɛ de bɛna ta bi yan i kun gananen kɔni bɛ bɔ yan dalen don o la komi i ye dɔgɔnɔ ye e yɛrɛ bɛ dɔgɔnɔw ka siɲɛ ta dɔn o kɔni m'o dɔn nka dɔgɔnɔw ka siɲɛ ta ni miyanka ka siɲɛ ta tiɲɛ na fasi bɛ bɔ yan bi kabako don dɛ d'accord Yaro i tɔgɔ duman jamu duman ok o diyara n ye ne tɔgɔ Yaya Kone n bɛ bɔ Kucala ok awɔ waati an sigilen don Kuluba ne ko Kuluba ka di de ya lahi akibaru e ma mɛn ko Kuluba awɔ gansan ma kɛ Kuluba ye koyi aw tɛ so ɲini n yɛrɛ ka yɛlɛma yen ayi funɛ e tɛ taa ka taa yen mun na ne taara e b'a goya de ayi Yaro nin fana ye ko dɔ ye dɛ ayi funɛ bagama kɛlɛtigɛ min bɛ ka ko rɔ ne tagara Kuluba dɔrɔn e b'a goya mais n ye mun kɛlɛ tigɛ i la sisan Yaro f'i ka n arasa k'i ta ye an b'a kɛ n ta ye dɛ Kulubakaw t'o de fɛ quoi u t'o de fɛ fɛn min t'i ta ye k'o k'i ta ye bon ne bɛ taa Kuluba i b'a kalama ko kunasini ne tun bɛ Kuluba funɛ e place tɛ ok d'accord an bɛ na Fulakɛ Fama fɛ yen Fulakɛ Fama kan jumɛn b'i da e bɛ yɛlɛ yɛlɛ la mun kɛra b'i gɛnɛ bon i ka yɛlɛ a ka fisa i k'i ɲɛ kumu ou bien o kɔni o ka ɲi kosɛbɛ yɛlɛ o kɔni ka fisa ni ɲɛ kumu ye Fulakɛ Fama nin ye baara in kɔnɔ a san joli bon n bɛ baara nin kɔnɔ
a mɛnna dɔɔni Mhm. parce que n bɛ se k'a fɔ depuis 2010 ne bɛ nin baara kɔnɔ 2010 2010 tiɲɛ o mɛnna wow ouais. o mɛnna yɛrɛ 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 de mais i donna a kɔnɔ kun jumɛn y'a to i donna a kɔnɔ bon ne donna baara nin kɔnɔ kanu ani n yɛrɛ kɛcogoya i yɛrɛ kɛcogo parce que ne yɛrɛ Mhm. ne ye yɛlɛko ye quoi ne yeli yɛrɛ ye yɛlɛko ye quoi D'accord. I n'i ka bamanankan jɛbali ninnu an ka taa voilà i bɛ se k'i dege bamanankan na bon ok ni ko an ka kuma filakan fɛnɛ la an bɛ se ka kuma filakan na walima kɔrɔbɔrɔkan walima i bɛ kan min mɛn bon ne kɔni tɛ français dɔrɔn de mɛn parce que ne yɛrɛ ne tile kelen man kɛ tubabu fɛ donc i ma k'a fɛ wa i t'a ɲini k'a dɔn n t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ ah ouais fierté c'est très bien ça ne ɲɔgɔnna cayara an bɛ k'an yɛrɛ fɛ problème t'a la ouais Mhm. bon fulakɛ fama i Naam. donna a kɔnɔ depuis 2010 awɔ fo ka n'a bila bi la a yɛrɛ san an bɛ se ka fɔ a san 12 de bɛna dafa n'ala sɔnna ma n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ bon i yɛrɛ i ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ bon gɛlɛya i n'a fɔ baara kɔnɔna walima Baara in mɔgɔw yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na bon baara kɔnɔna la alhamdulilayi gɛlɛyaba ma ye Mhm. parce que n bɛ se k'a fɔ an mako jɔra fɛn fɛn na awɔ a caman sɔrɔla d'accord bon gɛlɛya kelen pe min bɛ yen Ɔhɔn. nin waati la Mhm. o ye sisan ko bɛ di Mhm. ani fɔlɔ ta kelen tɛ yen dɔrɔn de gɛlɛya b'an kan quoi i y'a faamu Bon, kelen tɛ e yɛrɛ bɛ ka différence jumɛn la kɔlɔsi a tagabolo la bon ne différence min kɔlɔsi a taabolo la Ɔhɔn. fɔlɔ comédien cɛkɔrɔbaw minnu fɔlɔla la olu tɛ maloya yɔrɔ caman na quoi mais an sisan génération yɔrɔ bɛ yɔrɔ la an camanba an bɛ maloya k'a kɛ quoi i y'a faamuya o gɛlɛya dɔrɔn de bɛ parce que an ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ rôle bɛ rôle la ni k'i b'a tigi bila la donc ale bɛ maloya o dɔrɔn de gɛlɛya b'an na mais est ce que complexe tɛ bon complexe kɔni bɛɛ bɛ complexe ne y'a fɔ ɲɛna an ka kɛ bamanankan ye an kana taa tubabu fan fɛ ok mais est n ko n bɛ fɛ k'a fɔ est ce que yɛrɛ bonya tɛ yan bon n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ bonya tɛ Ɔhɔn. parce que n ka ta k'a kɛ n yɛrɛ awɔ n'i ye ne bila rôle dɔ la ko n ka jouer ne tɛ maloya ne ye cɛ ye ne b'a jouer mais muso n'i y'a bila la a b'a miiri ni karisa y'a ye ou bien ne bɛna nin kɛ a bɛna bila réseaux sociaux ne sanfɛ n mɔdenw bɛ na u b'a ye n denw fɛnɛ bɛ ten ani c'est comme a ka ca quoi donc olu bɛ maloya mais an minnu ye cɛw an ka foyi t'a la o dɔrɔn ne ye gɛlɛya n bɛ se k'a fɔ min bɛ an ka baara kɔnɔna la ok donc e hakili la e y'o différence de ye fɔlɔ ta ani Ani sisan sisan ta. ta cɛ cɛ voilà ok merci fulakɛ fama ouais o merci diyara n ye la jolie oui ayila bɔrɔm wala i sera sisan wa ok kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ yen nɔ la oui yalima nin ye e yɛrɛ san joli ye baara in kɔnɔ bon ne ye baara in daminɛ an na bɛ un an bɔ bɛrɛ t'o sanfɛ wa bɛrɛ t'o sanfɛ awɔ d'accord bon e donna la i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o san kelen in kɔnɔna na non ma gɛlɛya foyi sɔrɔ i ma gɛlɛya foyi sɔrɔ ayi bon mun yɛrɛ y'a to e donna a kɔnɔ bon ne y'a kanu ne wa comédie a ka di ne yɛrɛ de trop a ka di i ye trop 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 d'accord Awɔ. mun y'a diya e ye voilà n bɛ n sigi n bɛ télé lajɛ awɔ donc comédien kɔrɔba ninnu u ka baara tagabolo ka di n ye wa donc n fana y'a kanu fɔ n fana ka kɛ comédien ninnu ɲɔ fɔ n ka tɛmɛ o fana la quoi d'accord ma e ye comédien kɔrɔbaw ka imagew lajɛ o diyara i ye trop mais est ce que tagabolo min bɛ anw sisan comédienw na est ce que o n'olu ka tagabolo ye kelen ye vraiment o tɛ kelen o tɛ kelen ye non e yɛrɛ bɛ se n'i damayira ye mun ye pour que mɔgɔw bɛ se ka tagabolo falen voilà ne kɔni bɛ n seko ni n damayira bɛɛ kɛ cogo o cogo la bɛɛ ka se ka i sago sɔrɔ baara in kɔnɔna na wa i ma ye wa? merci beaucoup Oui. faamuyali sɔrɔ olu la oui yaro donc an bɛ na e la e bɛ ne kɔ o I tilala dugu munumunu na sa. awɔ n tilala dugu munumunu na n nan'i fɛ Baasi tɛ n bɛ yan. ok problème t'a la yaro Mhm. i yɛrɛ bɛ se ka i muru yɛrɛ nafa dɔɔni fɔ an ye yan a nafa O diyara n ye. awɔ Humour nafa ka ca. Mhm. Nafa fɔlɔ fɔlɔ. Mhm.
Imuru bɛ se ka dusukasi bagatɔ k'a la nisɔndiya. Kosɛbɛ. Imuru bɛ se ka kɛlɛbaga fila bɛn. A bɛ i n'a fɔ jeliya quoi. N'i bɛ imuru kɛ. Awɔ. N'i nana sɔrɔ mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la. Mhm. U ka to kɛlɛ la ka e ye i bɛ ka yɛlɛko kɛ. Hali ni fɔ kelen ɲɛ t'i la, min ɲɛ b'i la, a b'i ye yɛlɛko la, yɛlɛko b'a minɛ, a bɛ ɲinɛ kɛlɛ in kɔ, a b'i hakili to i la k'i lajɛ fɔlɔ. D'accord. N'o kɛra filanan fana bɛ sɔrɔ ka kɔmunu. U bɛ ɲinɛ kɛlɛ kɔ o wagati la. Ni dusukasibaatɔ fila i nana, i y'a sɔrɔ u si tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, n'a fɔ du kelen kɔnɔ, u fila bɛ yen u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. D'accord. Na dɔrɔn i ka yɛlɛko kɛ nin kɛrɛfɛ. I bɛ ka yɛlɛko kɛ nin kɛrɛfɛ dɛ, o tɛ dɛ. Min sigilen don, o bɛ keleya quoi. A b'a kanu e ka taga kɛ ale fana kɛrɛfɛ. O kɔni. A bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ pousser k'i magɛrɛ dɔɔni. O bɛ na ni kumaɲɔgɔnya dɔɔni ye u ni ɲɔgɔn cɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon ne bolo o y'a nafaba dɔ ye. O y'a nafaba dɔ ye. Awɔ. Ok. Yaro, e yɛrɛ donna baara in kɔnɔ nin y'a wagati joli ye? Bon n donna baara in kɔnɔ a ma mɛn kosɛbɛ. Nka n ye baara in kanu depuis 2016 ka na 2017 la. D'accord. N ka yaruya yɛrɛ dara n na depuis 2017. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka o yɔrɔnin na. Awɔ. I ye ko ne ye, i y'a da i yɛrɛ la Yaro. Kosɛbɛ. Mun na? N y'a da n yɛrɛ la Yaro, n m'a da n yɛrɛ la Yaro yɛrɛ. Ok. N baarakɛɲɔgɔn de y'a da n na Yaro. Parce que Yaro kɔrɔba, o kanu de bɛ n dusukun na kosɛbɛ. N y'o de kanu kosɛbɛ. Donc o ka video lajɛli kama, n tora k'a ka gestes ladege ani k'a kumacogo ladege. D'accord. O kumacogo ladege kama, n baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ ko non ko ne yɛrɛ kɛra Yaro ye ka ban. Ne kɛra Yaro ye donc a tacogo filɛ ne nɔfɛ Yaro. Finalement n yɛrɛ tora a kumacogo la. Fo mɔgɔ yɛrɛ nana fɔ ko ne kumacogo yɛrɛ bɛɛ yɛlɛmana quoi. Yɛlɛmana. Donc ni imuru wagati sera, e tɛ kuma i ka kuma normal la, i bɛ kuma ni Yaro ka langue ye. Kuma dɔ la n'an bɛ conseil kɔnɔna na, n bɛ kuma langue normal la. Mais n'an bɛ yɛlɛko kɔnɔna na, n bɛ kuma ni Yaro ka kumacogo ye. D'accord. I y'a faamu. Awɔ, n y'a faamu. N donna comédie kɔnɔ Yaro kanu kama. O y'a sɔrɔ a kanu bɛ n yɛrɛ dusukun na. Mais 2020 de kɔnɔna na an ye a daminɛ. Ka sabu bɔ an ka comédienne dɔ la n'o ye Sita Jan ye. O kɛra sababu ye k'an lase Vision Plus la a n'a terimuso sababu. D'accord. Donc ne ka filmali fɔlɔ yɛrɛ daminɛna Vision Plus la. N ye baara caman kɛ yen. O kɔfɛ ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. An farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye. Bi an b'o de kɔnɔna na. D'accord. Donc aw kɛlen aw ka troupe tɔgɔ, groupe tɔgɔ? An ka groupe tɔgɔ ye groupe Ɲɛta. Ɲɛta. Awɔ. Donc aw bɛɛ bɛ Ɲɛta de kɔnɔ. An bɛɛ bɛ Ɲɛta de kɔnɔ. Aw y'a da la Ɲɛta mun na? An y'a da la Ɲɛta parce que an bɛ ka baara min kɛ a ka d'an ye an ka taa ɲɛ de. Maa si tɛ yen k'i bɛ baara kɛ k'a kanu ka taa kɔ. I b'a kɛ i b'a kanu ka taa ɲɛfɛ de. A kanu aw ka groupe in sigili initiative bɔra jɔn na? Bon an ka groupe in sigili initiative bɔra Fulakɛ Fama la. Oui. Fulakɛ Fama dankɔrɔba i ɲanga. I b'a ye sa. T'a la fa b'a kunkolo ni minnu mɛnna o ko la. Maa min don Fama in dara la kun jumɛn kama kobaw de ka d'a ye. I m'a ye sa. A don fini lajɛ. Ala y'a sigi cogo. I y'a ye sa. Kabako don baw bɔli bi yɔrɔ. Wayi Fulakɛ est-ce que i ye nin mɛn? Ko baw bɔli bi yɔrɔ a y'o de f'i ma sisan. Ne tɛ kuma fɛ o ne n'ale de bɛ taa so. Donc a bɛ taa sen na. Donc e de b'a ta ka taa n'a ye so. A bɛ taa sen na. Ok n bɛna Yaro i bɛ hakɛ to wagati kunkurunin. Kosɛbɛ. Fulakɛ Fama i ye troupe in sigi. Ouais. A sigi wagati ani sisan. Ouais. Yɛlɛma jumɛn donna aw ka kow la? Bon a sigi waati ni sisan cɛ. Awɔ. Groupe yɛrɛ sigira ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan kuluba 2018. Ok.
tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la sigira ni bi cɛ an bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ min ka gɛlɛ diɲɛ kɔnɔ o ye faamubaliya ye bon an dun an bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ ni kuma min kɛra ne kɔ ni ne nana o b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna n'a bɛ dilan cogo min na an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ cɛ fara muso kan an b'a dilan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka groupe kɔni alhamdulilayi gɛlɛyaba tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nin waati la fɔlɔ parce que diɲɛ ko dɔ mɔgɔ tɛ taga ɲɛ on sait jamais voilà Ala k'a yiriwa amina Ala k'a taa ɲɛ amina ok d'accord i ka kuma latigɛ tɛ mɔgɔ min ko ka a tɛ fɛ ka nazara y'a ɲɛna a tɛ fɛ ka nazara tɔgɔ mɛn a tulo la mais n'o nana nazarakan fɔ e bɛ mun de faamuya o la e fana bɛ ka ɲina fɛn dɔ de kɔ Yaro i b'a kalama an maliyɛn denw filɛ an mana kuma cogo o cogo an tɛ se ka nazarakan in ye k'a to yen an lamɔ n'o de la an bɛ dumuni dun olu de ka ko tagabolo la an bɛ kalan olu de ka tagabolo la olu ka fini don togo an b'o de la bi o ye tiɲɛ u y'an ka culture détruit an bolo an fana ɲinana an yɛrɛ kɔ kosɛbɛ o ye tiɲɛ mais ne bolo n'i y'a yira mɔgɔw la ko fɛn min man di ye i kan k'a yira a la i kɛwale ani ka ko kɛta bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin ko in man di ye bon a ye nazarakan jumɛn fɔ min na e ko a ko sisan ko on sait jamais ayi kuma dɔw la olu ye tɛmɛsennaniw ye sa olu bɛ kɛ o kɔni tɛ bamanankan kɔni ye o filakan tɛ o mais nale kuma dɔw bɛ yen hali an b'a fɔ français fana tɛ comme weekend an bɛɛ bɛ weekend fɔ weekend tɛ français ye anglais de don awɔ nazaraw don mais olu bɛ yen sa an mana bamanankan fɔ cogo cogo an tɛ se k'an bali français in na quoi ala yɛrɛ de y'o don an joli la weekend bɛ se ka fɔ bamanankan na o ye duwakun ye duwakun laban voilà voilà donc ko on ne sait jamais k'i kana segin a kan bilen dɛ fulakɛ faama mɔgɔ baden de bɛ minnu ma taa école la o ye tiɲɛ ye u bɛ français kelen kelen mɛn ani taara école la fɛnɛ kelen tɛ i y'a faamuya i n'a fɔ bon Mali kɔni ne tɛ se ko Mali fɔ Mali t'a la yɛrɛ de parce que Mali kɔni i bɛ mɔgɔ ye bac bɛ min bolo min tɛ se ka français fɔ nka Côte d'Ivoire i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ma deli ka sigi pan kan a bɛ kuma français la a ka d'a ye cogo min na tɔgɔ bɛ ten bene bɛ ten mais an ka Mali kɔnɔ mɔgɔ min bɛ taa école la diɲɛ don o don e n'ale bɛ ɲɔgɔn kunbɛn hali n'i y'a fɔ français la a t'a dɔn a b'i jaabi cogo min na donc Yaro a kana digi la quoi n'i ma taa école la ne n'o tɛ voilà kuma ni jɔrɔ de filɛ donc o de digilen don a la quoi Ala i b'i fo ya mɛ fo ka rasa ninnu turu dɔ wuli k'a jɔ yafa ma a digira a la koyi a digira a la voilà Yaro voilà i b'a dɔn kumani dɔ bɛ to ka fɔ ne bɛ fɛ e de ka o walawala ne ye dɔɔnin mɔgɔlankolon baara n'i ko mɔgɔ ma n bɛ théâtre de kɛ i yɛlɛkonikɛla mɔgɔla yɛlɛla e ma se ka taa baara wɛrɛ kɛ mɔgɔlankolon baara kɔ ne mago b'o yɔrɔnin de la o diyara n ye parce que kuma in bɛ digi ne la kojugu n'u y'a fɔ f'a bɛ bɔ ne sɔn na Funɛ n'i ye ne ɲininka o diyara n ye ne bolo nin kuma in tɛ digina ko ye quoi hali ne yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ terikɛ a muso ne donnen comédie kɔnɔna na don min na ne tagara n ko ne bɛ comédie la a ko ko ne bɔra da la ya a ko ne bɔra da la ko ne ma se ka don baara ɲɛnama fosi la fo comédie ko fɛn min tɛ mɔgɔ ɲɛnama baara yɛrɛ ne yɛlɛla a la de quoi ne ko ne tɛ jigin e la koyi mais fɛn bɛɛ ye kanu de ye quoi ni ne ye fɛn fɛn kanu mɔgɔ tɛ se k'o bɔ ne dusukun na i y'a faamu baara in jagoya don a ka fɔ ko mɔgɔlankolon baara don mɔgɔlankolon baara don mais mɔgɔlankolon tɛ se k'a kɛ baara ye fɛn dɔ ye tulonkɛ b'a kɔnɔ sɛbɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ i bɛ to tulonkɛ la ka sɛbɛko kɛ i bɛ k'a kɛ e yɛrɛ bolo ko tulonkɛ don mais minnu bɛ k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen o sigilen bɛ kasi la ka sabu kɛ kuma minnu bɛ bɔ a kɔnɔ ani ko kɛta minnu b'a kɔnɔ o dun dɔrɔn de bɛ mɔgɔw bilasira
mais est-ce que kuma dɔw la mɔgɔw fana jo tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ lankolon baara don wa parce que n'i ye u da donnen mɔgɔ lankolon baara don est-ce que a baarakɛlaw yɛrɛ de tɛ ka kɛ mɔgɔ lankolon baara ye kosɛbɛ a baarakɛla mɔgɔ lankolon caman donna a kɔnɔ voilà parce que mun na i t'a sɔrɔ bi bi in na ari yɛrɛ kɔnɔna na dɔw donna ari kɔnɔ sunkurutigɛ sira fɛ dɔw donna a kɔnɔ kamelentigɛ sira fɛ dɔw donna a kɔnɔ yɛrɛ n ka kodɔn dɔrɔn o n'a kanu tɛ kelen ye walima dɔw donna a la mɔgɔ wɛrɛ sababu la k'a sɔrɔ a kanu t'u dusukun na bara n'i donna a la fɛn dɔ kama n'o fɛn tilar'i la don min na o y'a kanu bɔli i la i b'a bila puis yɔrɔ dɔ fana bɛ yen mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ lankolon baara don yɔrɔ min na n'i donna baara in kɔnɔ i man kan tɛ ka maloya i man kan tɛ ka siran i man kan tɛ ka jɔrɔ ka da mun kan parce que baara in kɔnɔ e bɛ se ka don baara kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ e bɛ ka yɔrɔ min kɛ o bɛ taa bɛn dɔ ka ko kɛta ma walima o bɛ taa bɛn dɔ ka kuma fɔta ma a baara kɔni tɛ se ka kɛ cogo si la e ma don dɔ ka 18 kɔnɔna na bon e bɛ don min ka 18 kɔnɔna na jago a b'o tɔɔrɔ o b'a fɔ k'e ye mɔgɔ lankolon ye mais minnu bɛ k'a lajɛ olu bɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen olu fana na i bɛ taa sɔrɔ min b'a la ko non ko nin bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ nin or que min yɛrɛ bɛ ka dimi dɛ o yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don mais a b'ale jogo kan min kɛ ale b'a fɔ ko mɔgɔ lankolon o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ d'accord yaro kuma in diyara n ye nin tun y'an ka comédien ka kɔrɔfɔli ka yira u la humour kan humour nafa ye min ye ani gɛlɛya min b'a kɔnɔ ani différence min bɛ fɔlɔ ta ni sisan ta cɛ ayiwa ko yɛlɛ waati sera k'an ka yɛlɛ yaro an ka yɛlɛ Lala Buramu ouais fulakɛ faama Namu. ayiwa an b'aw bolo dɛ k'an ka yɛlɛ k'an ka yɛlɛ kana yɛlɛ k'i ɲin burun k'a to yan nɔ dɛ e m'a fɔ kana k'an ka yɛlɛ yɛlɛ k'i ɲin burun k'a to yan nɔ e m'a fɔ k'an ka o yɛlɛ man di n ye i ka rasa Oui, burun tɔ. allo la oui fulakɛ ne m'a fɛ na k'i ka biro jɔsi joona joona bi ne bɛna baarayɔrɔ la joona patron ne ye bureau jɔsi koyi ok n bɛ na le san yarɔ mobili ta an ka taa joona patron mobile clé tununa bon ni mobili tile tununa dalu bɛ ne bolo ah an bɛ bɔ n'an ka taa dɔrɔn an ka da a do k'i sigi voilà là ça va ça va ne b'a dɔn bi mɔgɔw mɛnna u ka ne ma kɔnɔ yɔrɔ patron i mɛnna trop Yɔrɔ banabaga dɛ. patience bandi ne sigilen bɛ da la k'i kɔnɔ e ala a fɔ ɲɛna k'u ka hakɛ to ok ɲa mɛn voilà mais patron e bɔtɔ so e ma fɛn dɔ jateminɛ dɛ e o ye fɛn jumɛn tuguni e ka filɛntiriw dayɛlɛlen don e t'o kalama yarɔ ne m'a fɔ ɲɛna k'i ka bɔ kɔfɛ i ka taa fenêtre ninnu bɛɛ datugu wa patron fenêtre min ko don a lajɛ ka ɲɛ giraziw dayɛlɛlen don patron o tuma ne mobili bɔ kɛnɛma waati min na e ma garage datugu wa mobile garage bɛɛ datugulen don mais garage min ko don o lajɛ ka ɲɛ ne ko e ye mun mɔgɔ sugu ye de mais là e bɛ ne neni yan e tɛ bamanankan mɛn patron den tɛ sa kuma n'a tɛmɛ sira don baarakɛyɔrɔ la n'a ye min fɔ an b'o mun ka tɛmɛ de o fɛ o ye tiɲɛ kuma mana f'e ye cogo cogo e t'a faamu kuma min bɛ k'a f'i ye i ka fenêtre dayɛlɛlen don fenêtre lajɛ dugumana la dɔɔnin sa i ɲɛ lajigin ko n'aw ma fɛn dɔ ye dɛ ayi an ma patron f'u ye k'a ye ka tɛmɛ Bismillah. i ma ye fɔ ne ye verre don ɲɛ la han i i ye jumɛn ne ye tiɲɛ na ne ye fɛn ɲini a bɛ cogo di ne bɛ ka taranbili fɔlɔ bon an ka yan bila patron ne ye min ye yan ne ye burukala 1 ani sɛfanden 2 ne y'o dɔrɔn de ye o tɛ ne ta ye patron ne yɛrɛ o de ye sisan han awɔ bon a ye tɛgɛrɛ ba de fa yɛrɛ kunna ni ye patron ayiwa dɛ ayiwa ok denw ye ko troupe tɔgɔ groupe ɲɛta groupe ɲɛta ni ye groupe ɲɛta mɔgɔw ka humour ye ka yira u la donc fulakɛ faama ouais k'i bɛ kanubagaw fo bon alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ aw fo fɔlɔ parce que bi n'i y'a mɛn comédien cameraman don ni cameraman m'i filmer k'i bila diɲɛ ɲɛfɛ mɔgɔw k'i ye e tɛ taa ɲɛ o an b'aw fo tiɲɛ yɛrɛ la hali bi ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la aw y'an wele ka na aw ka plateau sanfɛ a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ min fo kanubagaw ɲɛna u ka courage ta hali sisan projet camanba bɛ kɔfɛ ka na u kana kumalangolo fɛnɛ lamɛn n'i kɛra mɔgɔ fɛ i bɛ ka
a fɛ ni dusukun kelen de comédien ka ca dɛ manamanakan fɔlaw fɛnɛ ka ca parce que bi comédien dɔw bɛ a la ka mɔgɔw critiquer i ko man di ne ye n bɛ n ka téléphone ta n bɛ snap kɛ dɔrɔn k'i dala k'i critiquer i bɛ se ka a ka ca quoi n t'a dɔn n m'a expliquer cogo min na quoi c'est trop quoi a ka ca quoi bon tiɲɛna n bɛ bɛɛ lajɛlen fo voilà n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Lala Brom. Oui. Kuma b'i bolo. Ok yana an k'a daminɛ an b'a daminɛ n'aw yɛrɛ fɔlɔ foli belebeleba aw yɛrɛ ta ye an b'an kanubagaw fo parce que mɔgɔ i kɛra cogo cogo i bɛ foli di kanubagaw ma kɛ n'i yɛrɛ bonya i kanubagaw ma wa i ye hadamaden kanubaga de b'i la an b'an jɔ jama ɲɛfɛ ka comédie kɛ ni kanubaga t'an na fu de don mɔgɔ min b'an suit an b'u fo foli belebeleba an b'o di les jeunes yɛrɛ ma bɛɛ b'a dɔn ko Tegete parce que i y'a ye Jɔni Kunande a fɔ sababu ɲuman Ala ni Tegete sababu a bɛ baara la an yɛrɛ bɛ baara la donc kuma ka gɛlɛn ni kuma na bɛ don dɔ gasi la ne bɛ tɛ Yaro ayiwa an b'i bolo d'accord nka fɛnɛ ne ma fɛn kelen de faamu la kumacogo kɔrɔ tɛ nin ye a bɛna fɔ la nana ka sɔrɔ a m'i sara kumakan na ayiwa la oui k'i nana ka sɔrɔ i m'i sara i kumakan na ko nin t'i kumacogo kɔrɔ ye non c'est juste kunna an bɛ mariage la c'est pour cela ye kumakan kɛra tan wa donc tɛgɛw de ɲɛgɛnnen don ka kalininw da voilà jaabiw dara voilà Yaro y'a faamuya a bɛ fɛ ka den ni malo donc a y'a kun f'i ye tabarikala o de ye tiɲɛ ye parce que ka ne to fo ba kɔfɛ ne ni kulekan dɔ bɛnna ja o y'ale de kulekan ye a bɛ k'a da i la la mais an bɛ passer i komi jara don an tɛ jigin a la ayiwa an tɛ jigin a la ok d'accord ne n bɛ foli belebeleba lase Mali OK baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kunnafoni lido donc an ka caméraman fo parce que n'i y'a mɛn artiste producteur de ko don ni producteur ma kɔnɔ diya i ye artiste i b'i sigi kɛ duguma donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan lahara fara diɲɛ kan alors an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka chrétien bɛɛ lajɛlen fo ka diinɛ dan bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka la fo donc la tɛ nin si la la est-ce que nin kuma in mɛn ka silamɛ fo ka chrétien fo diinɛtanw bɛɛ fo ka sɔrɔ k'e fo e tɛ nin si la ne tɛ jigin na sa ni ne ka samara jɔsi la ni ok voilà donc foli laban o ye fana yɛrɛ tɛ e Ala merci n ci ka kanu na wallahi merci awɔ n'an yɛrɛ yira bon Fune message kelen de b'an bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma quoi aw yɛrɛ b'a la o tɛ problème ye tiɲɛ na an mako bɛ dɛmɛ kelen pe de la bi film ne bɛ an bolo o film bɛ Mali yɛrɛ de kan i n'a fɔ bi ko minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ n bɛ se ka fɔ minnu bɛ burusi kɔnɔ olu t'a kalama mais an minnu bɛ Bamakɔ hali n'i man kalan i bɛ ka fɛn caman ye tiɲɛ na an mako bɛ dɛmɛ fitinin na dɛmɛ min fɛnɛ don an mako bɛ appartement ani mobile dɔrɔn de la quoi appartement ani mobile sinon mɔgɔw b'an bolo an ka mɔgɔw dafalen don tiɲɛ na maliyɛnw k'an dɛmɛ an b'a fɛ ka film de bɔ k'a jira maliyɛnw na ko minnu bɛ ka kɛ maliyɛnw na quoi a camanba bɛɛ nkalon don tiɲɛ foyi tɛ voilà o ne bɛ ayiwa faamaw aw bɛɛ tulo b'a la ni min se ye min ye o k'o kɛ an fana b'an jeniyɔrɔ fin a ko la voilà nin tun y'an ka émission ye k'a yira aw la aw ɲinana ka technicien fo a kuma ni mɔgɔw ye technicien ne b'i fo i ka n'an ka son tigɛ Ala kama mɔgɔw ye cameraman fo ka ne fo technicien i kuma ni mɔgɔw ye o de la o m'i fo donc i yɛrɛ baro i yɛrɛ ka foli belebeleba bɛ yan ayiwa ne ɲinana ne fana bɛna mɔgɔ kelen fo dɛ o ye Amadu Salifu Kone ye n ka foli belebeleba b'a ye toujours ale de bɛ ne soutenir voilà an b'a fɔ ni émission kuncɛyɔrɔ ye aw bye bye ciao.